Kemasina TV Bamananga kunnafoni wagatiw sera. Kemasina TV Bamananga kunnafoni o bɛna lase aw ma an balimakɛ Abilaye Kulibali fɛ Radio Oxygène na. Kemasina TV ka aw kunnafoni bɔlɔlɔ sira kan k'aw to fɔ aw sigiyɔrɔ la. Ola an bɛ foli di an ka partenaires ma n'o ye MKCG Mamadou Karabenta Tora Mmadou commerçant général Kemasina fɔ min ye malosi ɲuman ka taa se binfaganaw tumufagalaw sɛnɛkɛ mansiw malo wɔrɔ mansiw jisama mansiw nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fɔ ka taa se an ka katakataniw ma sojɔlaw ɲinɛma kɔ aw kɔ siman ka taa se sojɔnɛgɛw ma so baarakɛminɛ bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fɔ ka taa se angɛrɛ ma angɛrɛ mun ne cɛkafili ti a ban nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ MKCG o de kan ka bɛn bi kunnafoni la sitima bi ye juma ye lahɔrɔma donba bi ye juma ye bato kɛdɔ ye juma ye bato fɛn fɛn min kan fɛ a bɛɛ lajɛlen minɛ b'a ye masaramani ala k'an ka bato kɛlen bɛɛ lajɛlen minɛ bi juma o bɛnnen bɛ nazarasan kalo 6 na juin kalo don bi o tile 28 ye ka bɛn 2024 sama farafin kalo min bɛ yen n'o ye seliba kalo ye bi ale tile 21 ye san kalo 12 don hijira san 1445 san dugawu de bi kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ kawlana ka fɔ an ka jamana kɔnɔna min ka dɔ ka fɔ kɛnɛkɛnɛlen dɔ tun sigilen bɛ an ka lajɛrɛkɛyɔrɔba la CCB la n'o lajɛrɛ kun tɛ dɔ ye dɛ dɔw furanjɛ dɔ n'i y'a sɔrɔ ni k'o bila sen kan kunnafoniko yɛrɛ AES jamana olu ni ɲɔgɔn cɛ o kunnafoni yɛrɛ ka se ka matarafa sango bɔlɔlɔ siraw olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jɛ cogo min na ni ka se ka kan kelen fɔ o de kɛra segin sababu ye kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la Bandiankara Banka Sahel marabolo kɔnɔna na a yɛrɛ la k'a fɔ ko wulikajɔ kɛbaaw bɛ k'u sɔn nin waati laban ninnu kɔnɔna na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la Mali kɔnɔna na an ka jamanatigi ale ye Sikaso ta min kɛ o senfɛ a da sera ma Mali kɔni k'a bɛ jafa minnu kɔnɔna na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna ka kunnafoni kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛ bɛna fara lasabɔla ka na denkɛ fa Abilaye Kulibali ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka lɔnna k'a fɔ Bandiankara ale marabolo kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko wulikajɔ kɛbaaw Banka sigiyɔrɔw la k'u ye wulikajɔ dɔw kɔni ka se k'olu boloda nin waati laban ninnu kɔnɔ ka maa dɔw ni to wa gɛlɛya kɔni ka dɔn k'a fɔ ko dɔ bɛ ka fara kow kan yaasa ka nin bɛ lepiratigɛ di an ma an balimakɛ dɔ b'an wolo nin waati na ka bɔ o yɔrɔ la nɛgɛ kan balimakɛ i tɔgɔ ni jamu ni jɛnɛ ka bɔ mini ne tɔgɔ Abilaye Arama ka bɔ Banka Abilaye Arama an ye kunnafoni sɔrɔ ko wulikajɔ kɛbaaw ye wulikajɔ kɛ Banka marabolo kɔnɔna na tarata don k'u ye gɛlɛya ta ka ɲɛsin yɔrɔ dɔw ma a kow kɛra cogo di n bɛ aw yɛrɛ fɔ a jɔyɔrɔ ka bon mardi le 25 juin 2024 o nana 17 heures o nana Sɔgutu o nana ka mɔgɔ kelen bɔnɛ a nin na Densagu o nana o fana mɔgɔ 2 faga Sɔndɔn o fana ye mɔgɔ 1 faga Sɔgu Densagu mɔgɔ 2 tora la mɔgɔ 1 blessera n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ 4 de tora la au mardi le 25 juin 2024 17 heures même la commune de Soubala Ganasagu o nana 25 km de Banka o nana d'autodéfensive kan na an ka d'autodéfensive o repoussé bali ye mɔgɔ 1 de blessé o tɛmɛtɔ o nana Sisagu ka na u ka bagan bɛɛ fara ɲɔgɔn kan taara n'a ye vraiment gɛlɛya bɛ n'i y'a Banka yɛrɛ lajɛ ka taa Bandiankara an bɛ waati na sisan autorité vraiment u ka jija ka d'autodéfensive dɛmɛ pour que o bɛ se ka baara nin kɛ baara nin bɛ se ka nɔgɔya parce que ni o ma kɛ ɲinan samiya donna ka ban sɛnɛ bɛ gɛlɛya Banka cercle na vraiment gɛlɛya bɛ an ka secteur na an bɛ mun ɲini autorité ye vraiment u ka an lamɛn vraiment an ka population sɛgɛnlen don Banka se Bandiankara vraiment o sɛgɛnlen don Sɔgutu wulila Sɔgutu ni Banka c'est 7 km Sɔgu wulila o y'o ka minɛ filɛ vraiment an ka mun fɔ autorité u ka jija vraiment u ka fanga fara donso kan jeunes denw de don u bɛ yɔrɔ dɔn u ka collaboration kɛ baara bɛ se ka nɔgɔya cogo min na pour que pays dɔgɔ ɲɛji min bɛ bɔ la pays dɔgɔ musokɔrɔba san 70 n'i y'a ye vraiment cɛ man ɲi an bɛ mun fɔ autorité u ka jija o ni donso ka baara kɛ comme Burkina les VTP u ka collaboration kɛ pour que baara bɛ se ka nɔgɔya cogo min na gɛlɛya donna Banka chaque fois dugu bɛ wuli autorité u ka jija u ka yɔrɔ nin filɛ vraiment gɛlɛya bɛ an fɛ ni tun ye Ndɔma Abdulaye Arama ni tun ye ka ɲɛ ye an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka basigi ni ka sabati n'an bɔra ye kunungo baki baaraw olu kuncɛra an ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ a yirala k'a fɔ ɲinazan kɔnɔna na k'a kɛra basigi kɔnɔna na a kɛra k'a fɔ bonya ni karama kɔnɔna na a tun bɛ ka ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ cogo min na min ye fraude ye n'o ye kurutu kana don a ko kɔnɔna na ko wulikajɔba sera ka kɛ basigi ani tilennenya yɛrɛ kɔnɔna na san ka jateminɛ bawo yɔrɔ caman na a kan ka kɛ cogo min na ko maa bɛ se k'a fɔ ko ɲinɛta ye k'a kɛra ten da an bɛ dugawu kɛ ala ka jaabi ɲuman sɔrɔ a ko la n'an bɔra ye Mali jamanatigi Colonel Assimi Goïta itali min kɛ Sikaso sibiri don o sen fa ye kɔrɔfɔ dɔw fɔ Maliko yɛrɛ kan Colonel Assimi Goïta Mali furanjɛla fanga ɲɛmaa ye kuma min fɔ o filɛ d'abord sa gɛlɛya bɛ Russie Ukraine ka kɛlɛ o nana ni gɛlɛya caman ye sisan gɛlɛya janfan b'a kɔrɔ o si t'a to an bɛ segin an kɔ k'an sira min ta segin kɔta la bilen an bɛ taa fanga sansiyɔrɔ la ni transition ye jamanadenw ka transition ni jamanadenw ka laɲini o de bɛ ka sabati Maliyɛn bɛɛ sɔnna ko jamana in sɛgɛnna donc n'o ye tiɲɛ ye ko an k'an ka jamana bɔ
jɔnya bolo kan k'an ka jamanadenw ka sɔrɔ k'u ko sɔrɔ ye o de y'a to an ye ta bolo 3 ta o wulikajɔ o kɛra sababu ye jamana minnu y'an joli min san 60 ɲɔgɔnna la k'an ka jamana bila kɔngɔ la k'an ka jamanadenw bila tunga fɛ ka t'u ka jamanadenw layiriwa k'an ka jamana tanya an ka dugukɔrɔfɛnw na ka t'u ka jamana ladilan n'an k'an b'o kɛlɛ kɛ a tɛ taa gɛlɛya kɔ ko dɔ de ka sɔn ka ku an ɲɛ bɛ jamana fɛn fɛn na k'a bɛɛ kɛra fɛn ye dɔ de wulila k'u jɔ an bɛ fɛrɛ ka sa de a bɛ yɛlɛma an bɛ fɛ ka min fɔ maliyɛnw na n'an siranna k'o kɛlɛ kɛ mɔgɔ si t'an hinɛ minɛ ala yɛrɛ tɛ yafa an ma a ka kan bi ala ye an minnu bila ni jɔyɔrɔ la ka fanga di bɛɛ ma min b'a to an bɛ se k'o kɛlɛ kɛ cogo min na o kɛlɛ président kelen ka kɛlɛ tɛ jamanaden bɛɛ de ka kɛlɛ don fo jamanaden bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan o de hukumu kɔnɔna la gɛlɛya caman b'an ka jamana kan bi an bɛ kɛlɛ 3 o kɛlɛ 3 o bɛ yen don o don a fɔlɔfɔlɔ jatigɛwale mɔgɔ ninnu marifa b'u bolo n'u bɛ taa bin an ka jamanadenw kan k'u bunu ɲin na k'u ka taa bin an ka finitigiw kan o y'a jatigɛwale kɛlɛ fɔlɔfɔlɔ ye jatigɛwale 2nan kɛlɛ a fɔ ma terrorisme médiatique u bɛ jakolon ta k'an ka jamanadenw hakili ɲagami ka nkalon ta ka da an ka jamanaw na k'an ka jamanadenw hakiliw fɔ k'u bila ɲɔgɔn na o ye terrorisme médiatique de o jajugu mun n'a b'a ye bɔlɔlɔ sanfɛ ka nkalon tigɛ ka da an ka finitigilakaw la mun b'a to mɔgɔ bɛ funu ka jamanadenw kɔrɔ mun b'a to cɛnni na jamana kɔnɔ o jatigɛwale kɛlɛ o bɛ yen don o don an de b'an jija mun b'a to o janfa in an tɛ bin a kɔnɔ n'a b'an kunna fana ko kɛlɛ bɛ ban a kɛlɛ tɛ ban dɛ n'a ye fɛɛrɛ sɔrɔ fɛɛrɛ b'a to an ka jamana bɛ kisi a jatigɛwale kɛlɛ 3nan o ye terrorisme économique u y'a san 4 Mali bɛ o kɛlɛ kɔnɔna ye an ka nafasɔrɔ siraw kan n'an ni siraw bilala ɲɔgɔn na an ka minɛnw bɛ taa Guinée fɛ bateau bɛna Guinée n'olu ka port ye 1000 u bɛ Guinée ta kɛ 3000 mun b'a to an ka chargeur ninnu an ka transitaires u bɛ u ka muruti mun b'a to u ka minɛnw kana tɛmɛ Guinée fɛ o bɛɛ y'a ye ka mɔgɔw la funteni an ka minɛnw kana se ka bɔ jamana wɛrɛ la ka na 2nan u ye CFA wari faux billet u y'o baden dilan ka na duguma sira fɛ tiɲɛ 2 ala n'an ka jɔnw ka wuli ka jɔ u y'o wari bɛɛ minɛ a ma se ka don jamana kɔnɔ u ye duguma sira bila u nana sanfɛ sira fɛ ka na ni faux billet baden sanfɛ sira fɛ u dɛsɛra duguma sira na sanfɛ sira fɛ dɔw an ka wuli ka jɔ to u fana bɛɛ minɛ la o bɛ dabɔ mun de kama ni nana wari kolon mɔgɔw ka jamana kɔnɔ minnu bɛ a fɛn san a wari tɛ taa jamana ka wagande kɔnɔ o la jamana bɛ bila kɔlɔlɔ la a bɛɛ y'i ka jamanadenw bila kɔngɔ ni sɛgɛn na an ka jɔnw ka wuli ka jɔ o y'a to o caman banna kelen fana bɛ yen an ka kotɔ ninnu an b'a feere de n'a feere a bɛ feere mɔgɔ minnu ma o bɛ se ka wari ci Mali ma n'u ma taa bila banque dɔ la jamana wɛrɛ kɔnɔ an ka wari tun bɛ bila jamana fɛn fɛn kɔnɔ banques ma o tora jamana bɛɛ la muruti k'u si kana sɔn wari n'o o wari min na Mali tɔgɔ la ko coton ko don o kana bila o banque si kelen-kelenna kɔnɔ o ye jamana 3 ɲɔgɔn la muruti an ye fɛɛrɛ n'an tɛmɛna jamana wɛrɛ fɛ mun y'a to an ka jamanadenw ka wari sɔrɔ c'est vrai gɛlɛya dɔw bɛ coton culturel ka wariko la mais an bɛ cɛsiri la mun b'a to u b'u ka wari sɔrɔ cogo min na ni janfa de bɛ jamana in kan don o don mais u t'a bali k'an tɛ an ka jamana ka nafasɔrɔ sira k'an t'a kɛlɛ kɛ o t'a bali ka taa an ka jamanadenw de fa n'i bɛ kɛlɛ la fɛn min b'i bolo kɔnɔ i b'o de minɛ ka ɲa an bɛna fɛɛrɛ dɔ tigɛ jamana baarakɛyɔrɔ bɛɛ la wari bɛ tɛmɛ jamana baarayɔrɔ fɛn fɛn fɛ an bɛna digitaliser jamanadenw n'u mago bɛ fɛn mun na u k'a kɛ k'a sɔrɔ u bɛ nafolo min di jamana ma a ma kɛ yuruguyurugu kɔnɔna la a wari ka se a se yɔrɔ la ni e mago b'i ka wolosɛbɛn na sisan n'i taara mairie la a bɛ se ka tile 1 tile 2 ta o bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan n'i ka telefɔni i b'i ka wolosɛbɛn i b'a ɲini mairie mɔgɔ fɛ u b'a d'i ma i yɛrɛ b'a imprimer ka sɔrɔ i ma taa mairie la i b'a wari ci a bɛ taa bin jamana wagande kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma tɛmɛ mɔgɔ bolo kɔnɔ ni cɛta sera mɔgɔ dɔ jɔra n'a ka tribunal fa tile 2 tile 3 u b'u ka casier judiciaire ɲini u b'u ka certificat nationalité ɲini an bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan o fɛɛrɛ fana b'a to mɔgɔ bɛ se k'u ka casier judiciaire sɔrɔ ani certificat nationalité k'a sɔrɔ u ma t'u jɔra na u bɛ se ka ɲini k'u t'u ka so kɔnɔ n'u ka telefɔni ye an bɛn'o baara sigi sen mun b'a to wari min bɛ sɔrɔ kɔnɔna la o wari bɛ taa jamana kɛsu kɔnɔ directement ni policier ye mɔgɔ minɛ circulation na n'i kan ka wari sara i tɛ taa wari sara commissariat la i bɛ wari sara n'i ka telefɔni a bɛ taa bin jamana yɛrɛ kɛsu kɔnɔ directement minnu bɛ wuli ka jɔ ka marché ɲini na n'i y'a mɛn i bɛ taa wari di mɔgɔ ma yuruguyurugu marché nin ka jan n bɛ nin d'i ma o bɛna dabila n'i bɛ marché ɲini i bɛ taa ɲini ligne kan jɛlenya kɔnɔ k'a sɔrɔ i ma taama ta ka di mɔgɔ ma n'i kɛ n'a ka kan a bɛ ta ka d'i ma i bɛ wari min sara o wari bɛ taa jamana wagande kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma tɛmɛ mɔgɔ bolo kɔnɔ a baara dennin tɛ mais maliyɛn dɔ de bɛna baara kɛ mɔgɔ si tɛ bɔ kɔfɛ ka na baara kɛ an se ka nin baara kɛ a b'a fɔ an mankan tugu la parce que an bɛna sɔrɔ min kɛ o sɔrɔ bɛ kɛ ka kɛ ka jamanadenw ka laɲini ka sabati yɔrɔ bɛɛ la o wari a yuruguyurugu ta o tɛ kɛ bilen a tɛ munumunu mɔgɔ bolo kɔnɔ ɲɔgɔn bilen a bɛ taa jamana kɛsu kɔnɔ nin kuma in a man di bɛɛ ye parce que dɔw ka laɲini bɛ tiɲɛ dɔw ka sɔrɔta bɛ tiɲɛ n'an bɛɛ ko k'an ka jamanadenw sɛgɛnna an bɛɛ kan ka sɔn mun bɛ jamanadenw bɔ gɛlɛya kɔnɔ o baara o bɛna daminɛ sɔɔni dunan tɛ k'a la dɛ maliyɛn dɛsɛ ko tɛ yen a banko de bɛ yen maliyɛn dɔw bɛ yen a ye tuma min na u ye sira baara an ɲɛ an ka carte biométrique ko la maliyɛn dɔw de dɔ wuli k'u jɔ olu bɛ sɔn saya ma jamana tɛ malo k'a dɔnniya a b'u la k'an k'u fara ɲɔgɔn kan u fara ɲɔgɔn kan u y'a baara kɛ o nana an ka carte biométrique ye
ni tun ye Mali jamanatigi colonel Assimi Goïta ni tun y'a kan ye Sikaso bangu ka kuma minnu fɔ kɛrɛnkɛrɛnnena Mali yɛrɛ k'a janfara cogo minnu na ni wulikajɔ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'olu bɛ ka kɛ olu fɛ a da sera nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ la an bɛ dugawu kɛ min da ka di Mali la yarabi Ala k'o sabati n'an bɔra ye kunnafoni ka fara ɲɔgɔn kɛ AES jamanaw olu kɛ kɛnɛba dɔ ni k'o sigi anw ka lajɛrɛkɔrɔba min bɛ yen n'o ye CCB ye ka se ka kɛnɛ in sigi ye o dɔ furancɛ kɛnɛ sigili a dayɛlɛli ɲɛmaa tun bɛ Mali ministre ɲɛmaa bolo Dr Chokali Kokala Mayiga a kɛnɛ kan kunnafoniko ministre Alhamdu Ag Eliane ale ye kuma min fɔ kɛnɛ kan o filɛ. Nin kɛnɛ in kun ye bɔlɔlɔsira baarakɛlaw bɛ fɛn fɛn bɛ Mali la ani Niger ani Burkina aw yɛrɛ b'a dɔn sisan AES de b'an cɛ olu de bɛ ka mɛn ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan o ni Mali baarakɛlaw minnu b'o o bɔlɔlɔsira ninnu na pour que u ka se ka u hakili jagabɔ u ka kuma u ka baara kɛ u ka lajɛ an ka jamanaw kungo bɛ se ka ɲɛnabɔ ni bɔlɔlɔsira ye cogo min na. AES an ka laada de don AES yɔrɔ den kura de don mais laada ɲuman b'a la ani laada kɔrɔ parce que AES la an y'a daminɛ tuma min na an y'a daminɛ Burkina ministre yɛrɛ filɛ yan a ye Mali bisimila après an taara Niger nin y'a kalo 2 ye Niger ministre filɛ nin ye ale ye Burkina bisimila ka wele ka kɛ invité spécial ye yɔrɔ hali ni mɔgɔ ma fɛn f'an ye n'an ye hakili ka ɲi an kan k'a jateminɛ k'a fɔ ko an fana kan ka wele parce que mɔgɔw bɛ wele don o don olu fɛ yen i fana i kan k'u wele don dɔ la dɛ o de y'a ko an fana ye wele ka Niger kɛ invité spécial ye pour que a ka dafa. Ni tun ye Mali ministre min don ka baara ɲɛsinnen bɛ kunnafoniko ma Alhamdu Ag Eliane u kɛlen kɔfɛ ni ka kɛnɛ dayɛlɛ jamana saba in a kunnafonidilaw o ye santi dɔw kɛrɛnkɛrɛnnen ka se ka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnlen dɔw k'olu ta k'olu sigi sen kan kunnafoniko yɛrɛ u b'a baaraw kɛ cogo jumɛn na ka se k'olu kɛ sugulama maaw bɛ se ka t'u ɲɛda o kɛnɛw kan palais la an ka jamana ministre min ɲɛsinnen bɛ kunnafoniko ma u taara ka t'o santi dɔw lajɛ ministre kelen n'o ye Alhamdu Ag Eliane a ye kuma min fɔ olu lajɛli sen fɛ o filɛ. Santi min diyara ne ye a caman ye denmisɛnninw de ye jamana bɛ jɔ ni denmisɛnninw de ye mɔgɔw fɛn fɛn b'a kalan na a caman ye denmisɛnninw ye n'i ye denmisɛnninw ye u bɛ ka jamana kungo ko lajɛ ka ɲɛ o kɔrɔ de ye ko solution bɛna sɔrɔ a la o de y'a to an bɛ ka investissement kɛ denmisɛnninw na o diyara n ye filanan ye min ye n y'a ye u kɔrɔtɔlen don ka baara kɛ parce que wagati y'u koron dɔɔni mais u bɛ ka baara kɛ pour que ka kɛ ça veut dire que conscience b'u la. Ni tun ye ministre kan ye a taara maa minnu ka santiw lajɛ kɛnɛ kan ye kunnafonidi siraw u caman bɛ yen minnu y'u ka nisɔndiya yira sen fɛ Kadija Michel Traoré ka taa se Ibrahim Baloma olu bɛ kɛnɛ kan ye olu ye kuma min fɔ a ko sen fɛ o filɛ. Ministère de y'an invité k'a fɔ an ye ko u tun bɛ ka talents de ɲini Mali talent min bɛ fɛnw kɛ numérique la u nana fɔ an ye n'an bɛ fɛ ka na an misɛnninw na ka n'a yira donc an nana salon camancɛ la an nana ni espace réalité virtuelle ye casque bɛ yen an ye expérience caman dilan a bɛɛ dilanna Mali la yan nɔ an ka équipe de y'a bɛɛ dilan a bɛ se ka kɛ musée virtuel ye i bɛ se ka yala min na an ka donko n'an ka senko ninnu i bɛ se ka bɔ olu kalama k'olu ye i bɛ se ka tagama a kɔnɔ. An nana semaine numérique la ka na an ka projet représenter an ka projet tɔgɔ ye ko Smart Conso ye projet ye i bɛ se k'i ka appareil électrique minnu b'i fɛ yen i bɛ se k'a dɔn a bɛɛ bɛ ka mun jeni n'i ka téléphone dɔrɔn ye quoi i bɛ se ka to i ka bureau la fɛnɛ kuranma minɛ fɛn fɛn b'i fɛ yen i bɛ se k'a bɛɛ faga n'i ka téléphone dɔrɔn i bɛ se k'a bɛɛ minɛ fɛnɛ ni téléphone dɔrɔn. Ni tun ye maa minnu bɛ a ko jula n'olu yɛrɛ tun bɛ ka dɔn k'a fɔ kɛnɛw kan ye ni ka se ka yɔrɔw ta a ko sen fɛ Kadija Michel Traoré ka taa se min bɛ tali kɛ Ibrahim Balo la ni tun y'olu kan ye hali bi kɛnɛ in kan a maa dɔ ale yɛrɛ ka dɔn k'a fɔ kunnafoniko ɲɛdɔnba dɔ ye Amadu Bamajo ale ye kɛnɛ in filɛ cogo min an ka lamɛn. Foyi tɛ se ka kɛ ni informatique tɛ jamana baarakɛdaw k'u bɛna kow ta ka ɲɛsin olu ma walasa olu ka informatisation ka se ka kɛ jamanadenw mago bɛ fɛn fɛn na désormais a bɛɛ bɛ na informatiser comme jamanakuntigi yɛrɛ y'a fɔ cogo min na Sikaso u bɛ fɛ k'o walew de lawaleya baara minnu daminɛna u y'olu baaraw fɛnɛ ɲɛfɔ an ye pour que an k'a dɔn k'a fɔ jamana yɛrɛ bɛ baara mun na o hukumu kɔnɔna na ani jamana kan ka baara jumɛn wɛrɛ kɛ ka fara o baara ninnu kan u y'olu bɛɛ ɲɛfɔ an ye parce que an bɛ don min na ko bi u bɛ fɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ minnu bɛ machine cakɛda baaraw kɛ u yɛrɛ ka wuli k'u jɔ ka fɛn dilan ka di jamana ma mun bɛ jamana la taɲɛ informatisation in filɛ nin ye a tɛ se ka foyi kɛ ni sɔrɔ jidili tɛ ni fɛnw donna machine kɔnɔ fɛn fɛn bɛ kɛ papier la olu bɛ bɔ yen n'olu bɔra yen bibi na o wari min bɛ don papier la o wari bɛ se ka don ka kɛ fɛn wɛrɛ kɛ i bɛ wari fɛn fɛn sara i bɛ wuli i bɛ taa banque la i bɛ wuli i b'i ka wari bɔ banque la n'a sɔrɔ i sigili ka téléphone bɛ se ka nin bɛɛ ɲɛnabɔ jamana ka impôt ni jamana ka fɛnw k'a bɛɛ sara o bɛɛ bɛ kɛ nafaba ye ka se jamana ma et puis a bɛ jamana permettre jamana k'a dɔn ni musaka in a bɛ wo jumɛn kɔnɔ n k'a sɔrɔ cogo di ani jɛya kɔnɔna na o bɛɛ bɛ se ka dɔn n'i ye fɛn fɛn kɛ wariko ta fan fɛ n'a bɛ machine kɔnɔ a bɛɛ bɛ se ka ɲɛnabɔ a bɛɛ bɛ dɔn yirigu a b'o kɛlɛ kosɛbɛ
et puis a bɛ tila ka na ni jɛya ye ko kɔnɔ. Amadu Bamajo ni tuɲali ka ye kunnafoni ko ɲɛdɔnba dɔ don a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ ni baara in kun tɛ dɔ dɛ jɛya sabatili kɔ yarabi ala ko a tila ni kolo yakubaya n'an bɔra ye ni sɔmiɲɛ dondaw sera san o san I b'a sɔrɔ maa minnu bɛ n'olu ye du dɛmɛdenw dɔw ko baarakɛdenw du dɛmɛdenw de ko don n'i y'a sɔrɔ baarakɛnbagotigiw ye minnu bɛ bɔ yɔrɔw la togodaw la ka na baaraw kɛ dugubakɔnɔnaw la ni sɔmiɲɛ sera a caman bɛ yen minnu b'u kɔsegin so ka taa sɔmiɲɛ baaraw kɛ olu kɔsegili minnu bɛ yen ni olu bɛ kɛ u ka patron dɔw u bɛ baara kɛ maa minnu fɛ olu dɔw b'u ka hakila di baarakɛdaw ka kɔsegi olu b'a ye cogo da a bɛ mun k'olu la an ka maa dɔw lamɛn. Baarakɛla tagali a bɛ ka degun min na don ne kun ala na kira de b'a dɔn. N'i bɛ dabileniw ni jinimirew feere n'i bɛ kini fɛnɛ feere tilegan fɛ k'a di mɔgɔw ma ni baarakɛla taara ko ni kelen ka nin bɛɛ ɲɛnabɔ a man ɲi dɛ sisan kɔni ne tɛgɛ tɛ n kɔ sɔrɔ hali fitinin parce que baaramisɛn dɔw bɛ yen nɔ ne yɛrɛ tɛgɛ bolo la i n'a fɔ tobili filɛ nin ne yɛrɛ de b'o kɛ ni min bɛ feere ta ni sɔgɔnɔ ta ne yɛrɛ de b'o kɛ mais denmisɛnninw ka cimisɛn dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ taga dabileni feere kɛnɛmana na baarakɛlaw de b'o kɛ donc nasa ni cimisɛnninw bɛ yen nɔ baarakɛlaw b'o kɛ sufuranga jɔsi ni minɛnko ni ɲɛgɛnko ni baaramisɛn dɔ baarakɛla de b'o kɛ donc n'a fɔra samiya min bɛna na daminɛ sisan ni kelen ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a ma nɔgɔ. A bɛ ka kɔlɔlɔba de las'an ma parce que baarakɛla ninnu b'an dɛmɛ ko caman de la surtout an minnu bɛ baara wɛrɛw la i bɛ bɔ so i b'i ka baara bɛɛ ɲɛnabɔ i y'a bila yɔrɔ min na n'i bɔra baarakɛyɔrɔ i bɛ taa ta o yɔrɔ kelen fana na o kɔni u tagali kɔlɔlɔba de b'a la u b'an dɛmɛ baara caman na denw ka éducation baarakɛlaw ka na u ka se ka na an dɛmɛ baara la parce que an bɛɛ ka bɔ tubabu baaraw la ko ma nɔgɔn quoi a ma nɔgɔn bi a ma nɔgɔn sini c'est f'i ka soli ka tobili kɛ a bɛ fiɲɛ bila I ka baara wɛrɛw la u ka tagali ka jugu an ka kow ma yɛrɛ de. Ne bɔra so sɔgɔmada fɛ ne bɛ segin fo wulada fɛ maintenant ni baarakɛla tɛ n bolo min bɛ n dɛmɛ ka denmisɛnninw lajɛ ka n ka sokɔnɔ baara dɔw jateminɛ labɛn sanni n bɛ segin a ka gɛlɛn kosɛbɛ a b'a ye a b'i senkɔrɔ ɲagasa kosɛbɛ a ka gɛlɛn mais a bɛ se ka kɛ a daminɛ sɛgɛn ka bon sanni an bɛ dege a la a wagati an bɛ senkɔrɔ ɲagasa kosɛbɛ mais n'an yɛrɛ y'an yɛrɛ bila a la denmisɛnninw k'an dɛmɛ an k'o don denmisɛnninw ka culture la denmisɛnninw k'an dɛmɛ ni cɛ yɛrɛ bɛ se k'an dɛmɛ dɔɔni dɔɔni ka se ka sɔrɔ na organiser. Ni tun ye u jatigi muso minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu ka patron ye n'olu de bɛ u ta ni tun ye maa dɔw kan ye kuma tɛ dɔ wɛrɛ ye bolo bɛ ma bolo kɔnɔ bolo tɛ to bolo kɔnɔ baarakɛla ninnu bɛ bɔ de togodaw la ka na dɔ ɲini n'a furu kana kɔsegi a bɛ gɛlɛya dɛ u bɛ segin ka taa du dɔ de fara kɔnɔ na ka taa dilanliw kɛ u bɔra yɔrɔ min na a dɔw bɛ taa cɛlaw la fɛn bɛ fɔ dɔ ka fɔ ɲɛ ye dɔ ka fɔ a cɛlakaw ye n'u nana dɔw yɛrɛ bɛ olu kɔ dogolen don u bɛ maa dɔw bolo olu t'a fɛ maa k'u yɔrɔ dɔn k'o sɔrɔ kɛ k'a bɛ min ɲɛ ale ye ale b'a ta dilan a somɔgɔw walima cɛlakaw k'olu ta tiɲɛ nin ye gɛlɛyaba ye jate kan ka boli nin yɔrɔ in kan a dɔw bɛ yen fana i b'a sɔrɔ u bɛ baara kɛ maa minnu bolo u bɛ wuli ka taa ɲɛɲini jugu sugu bɛɛ lajɛlen da u kan hali u ka sara min bɛ yen n'o kan ka sɔrɔ ka d'u ma a kuma tɛ fɔ san caman u bɛ tila ka taa cogo jugu dɔw la k'a sɔrɔ ka bi se bɛ b'ale nka se t'i ye se bɛ masa Rahamani de ye an ka jateminɛ ninnu n'an k'a dɔn dɔ den de don a b'a la ka don e ni baara bɛɛ cɛ cogo min na ala de y'a da e bɛ sigi yɔrɔ min na bi tiɲɛ don ala m'a sigi nka ala y'a kɛ ale yɛrɛ musolaka don a yɛrɛ kan ka sigi dɔ ka so n'an y'o jatew minɛ ko kɔnɛ na a dɔ bɛ la ɲini fɛn bɛ kɛ sɔrɔ fɛn nka maa min balo bɛ kunkolo dɛgɛ na ɲɛkili corongojugu o ɲɛ t'o ye dɛ ala ka hakili ɲuman d'an ma n'an bɔra yen mali bilama an bɛɛ lajɛlen kan ka mun de kɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o jaabi minɛ ka bɔ an cakɛɲɔgɔn dɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ale bɛ Kati a b'o ɲɛfɔ Mamadu Samake ka kuma bara la an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Mamadu Sise n dɔlen bɛ Sise junior la ne yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Kati ma jamana in an bɛ se ka min fɔ an b'a fɔ jamanadenw ka hakili sigi an ka hakilina kɛ kelen bi jamana min yɔrɔ min na ko bi ani farafarali man kan bi fɛn dɔ bɛ a bɛ kɛ hali n'a man di ye mais n'i yɛrɛ nana ye solution b'a la an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ a solution na surtout minnu bɛ jamana kɔnɔ bi jamana lakananaw don o y'a yira k'a fɔ bɛɛ k'i cɛsiri pour que an ka se ka jamana bɔ gɛlɛya kɔnɔ a bɛ se ka kɛ dɔw ma sɔn ko in wagati la mais bi bɛɛ ɲɛ bɛ tiɲɛ dɔ la a kɔnɔ o ye tiɲɛ kosɔn an kan ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma farafarali in ka dabila hakilina dɔw bɛ yen hali ni e hakilina tɛ n'a sɔrɔ a bɛ ka jamana basigi an kan ka to kɔnɔ pour que jamana ka basigi n'i y'o ta k'o lajɛ baara kɛcogo ɲuman b'a kɔnɔ mɔgɔw bɛ ka conflit kɛ conflit interne ninnu o ye mali kɔnɔna de ye f'an k'o de bila quoi bɛɛ ta tɛ se ka jɛ ka baara kɛ o i bɛ fanga min kɔnɔ fanga in bɛ décision minnu ta vraiment i kan ka to o kɔ yanni ka fanga sɔrɔ don min jamana in bɛ yɔrɔ min na bi jamana mako bɛ maliden bɛɛ lajɛlen na ni hakilina min ni sisan ta tɛ bɛn i kan ka o to yen fɔlɔ hali ni an ka diinɛw sariyaw ta k'a lajɛ Alahu Taala y'a yira k'a fɔ ni maa min kɛra faama ye i bɛ to ale ka yamaruya de kɔnɔ u ye sariya minnu ta k'a fɔ an ka baara k'o kɔnɔ an kan k'an jija o kɔnɔna de fɛ tendant que yanni waati dɔ cɛ fasoko de don n'i e tɛ yen dɔ de bɛ yen minnu ye jamana kɛ indépendance olu bɛ min minnu dara kɔn olu bɛ min donc an ka da la k'a fɔ hali ni e ka hakilina ma se ka ta jamana in kɔnɔ o tɛ jamana in bɔ jamanaya la mais min bɛ jamana basigi
malien olu ko min an ka sɔn o ma pour que jamana ka se ka basigi jamana tɛ se ka lakana tentigi kɔ fanga yɛrɛ bɛ tentigi bolo waati min na u tɛ fanga ko gɛlɛya la u bɛ lakana min kan ka ɲini an k'a ɲini jamana ka lakana fɔlɔ an b'an ka place minnu nɔfɛ an bɛ se ka place ɲini mais ni jamana lakananen tɛ ne kɛra maire ye jɔn bɛ taa ne lakana o ka sɔrɔ ni lakanabagaw bɛnnen don a la dɛ an ka baara kɛ faso denw ka laɲini kɔnɔna na mais ni faso denw fana ka laɲini taara fiɲɛ fɛ ni sɔrɔsikɛ nana a b'a ka jamana fana lasigi dɛ surtout minnu nana olu ko de ko ka jamana ka maliyɛn lasigi a ma hakili la an kan ka fɛlɛ kɛ bɛn bɛ se ka sabati cogo di ko baara kɛ a kɛcogo ɲuman kɔnɔ. ni tun ye mahamadu sise u k'a ma ko sise junior ka bɔ kati a fɔra cogo min na fɛn fɛn ka dɔn ka fɔ jamana in ɲɛta ye n'an bɛ lele an tigɛ ni ɲɔgɔn ma o bɛ sabati ala ko hakili ni k'olu yakuba n'an bɔra yen fekew olu tɔgɔla dɔw bɛ ɲɛnɛmaya juin kalo kɔnɔna na o don in a baaraw bɔra ka sigi sen kan ka jamana kɔnɔ na u ka kulu ɲɛma dɔ n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ danbɛlɛlakaw furumuso aishata lala jakite ale ye kuma min fɔ kɛnɛ in kan o filɛ. Association in sigira sen kan en juin 2009 an ka activitéw daminɛna exactement 2010 an ye partenariat dɔw noué an ye hôpital de dermatologie bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ également fondation Pierre Fabre en France an n'o fana bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o yɛrɛ de b'an ka activitéw bɛɛ financer bon défi ye min ye albinoso comme an b'a dɔn milieu dɔw la u rejetelen don difficultéw b'u kan u kan k'u protéger u fari tɛ tile supporter ɲɛ fɛnɛ tɛ bɛrɛ ye et puis il y a aussi n'an bɛ activité de sensibilisation mener an tɛ se ka taa nord ne centre la parce que pour des raisons de sécurité an tɛ se ka gɛrɛ olu la kosɛbɛ pour que k'u lakana ou bien an bɛ dɛmɛ min na se tɔw ma u ka se k'u fɛnɛ dɛmɛ sɔrɔ bon on s'est rendu compte que difficulté wɛrɛ min bɛ yen bon comme je l'ai dit u tɛ soin sɔrɔ u tɛ se ka na Bamakɔ mais association bi yan olu b'o baara kɛ pour que ka se ka mɔgɔw dɛmɛ. Bon, anw yɛrɛ ka association avantage ye min ye c'est que an bɛ albinosiw dɛmɛ ka crème solaire sɔrɔ k'u protéger contre le cancer ni ala ye min garisɛgɛ cancer fɛnɛ na an bɛ o ka frais médicaux sara k'o ka chirurgie sara an bɛ lunettiw d'u ma fu an bɛ au moins denmisɛnnin 50 ka école sara an bɛ également muso 10 bɛ yen an ye wari di minnu ma pour que u ka se k'u boloma dɛmɛ baara ta sira fɛ ni minnu bɛ jago misɛnninw kɛ bon comme an b'a dɔn albinos caman fɛnɛ bɛ yen o rejetelen don o bɛ jouer o kan psychologiquement donc mɔgɔ b'an bolo fɛnɛ min bɛ en contact avec eux pour que k'u suit sur le plan psychologique maintenant an ye ko kura min yɛrɛ don an ka baara la vu que mɔgɔ minnu bɛ bɔ région na ka na k'u furakɛ jiginyɔrɔ t'u bolo donc an ye jiginyɔrɔ dɔ ɲini pour que ka se k'u héberger. ni tun ye danbɛlɛlakaw furumuso aishata lala jakite ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na i ye fekew ka se k'u tɔgɔtɔ hali bi nin hukumu kelen in kɔnɔna na Usman Wule Jalo ale yɛrɛ ye fekew ka kulu ɲɛma dɔ ale ye kuma min fɔ o filɛ. don in a lawuli kun tɛ dɔwɛrɛ ye ni ka mɔgɔw la faamuya k'a dɔn k'a fɔ ko yefegeya yɛrɛ ye mun ye k'a dɔn k'a fɔ ko yefege ni mɔgɔ tɔw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye o tuma ala ka dancogo de don o hukumu kɔnɔna la nin don in a kɛrɛnkɛrɛnna ni ka kɛ yefegew tɔgɔla don ye ka mɔgɔw la faamuya ka mɔgɔw bilasira ani k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ tɔɔrɔ min sɔrɔ u ka ɲɛnamaya kɔnɔna la ka se k'o fana fɔ mɔgɔw ye hali bi an bɛ segin o kuma kelen kan ani mɔgɔw ka jɛ la mɔgɔ caman bɛ o y'a faamuya depuis nin journée in daminɛna fo ka n'a bila bi la maa caman bɛ o kuma faamuyali sɔrɔ mais sisan u ye faamuyali sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛɛ lajɛlen ye kelen ye fɛn dɔw kun bɛ olu kun t'o kalama ɲɛnamaya la k'a dɔn k'a fɔ finman fila olu denw bɛ se ka kɛ jɛman ye ka tila k'a dɔn tuguni k'a fɔ tuguni ko tile o de ka jugu an ma n'o tɛ dɔwɛrɛ tɛ ni mɔgɔ min ka yeli ka fɛgɛ farikolo la yeli ka fɛgɛ yecogo la o de bɛ na ni yefege yɛrɛ fɔli ye an y'olu ɲɔgɔnna caman de ta k'a fɔ mɔgɔw ye ani minnu t'a kalama k'a fɔ ko ni i bɔra tile kɔrɔ k'i kan ka i yɛrɛ protéger ka ɲa ni ka goloki bolojanw don n'i bɔra tile kɔrɔ i kan ka tulu mun n'i bɔra tile kɔnɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka bana lase i ma o tuma ni don in kɛrɛnkɛrɛnnenya kama an y'olu kibaruya lase mɔgɔ caman ma ani mɔgɔ dɔw bɛ yen n'olu ala y'olu garisɛgɛ yefege la k'a sɔrɔ u ka du bɛɛ ye finman ye pour que ka se k'a faamuya f'an ka don o kuma la k'a ɲɛfɔ mɔgɔ caman ye maa caman fana bɛ yen o y'a faamuya o tun bɛ k'olu kɔnɔ k'a fɔ de ko ni i kɛra yefege ye i b'a yira k'a fɔ i muso y'i tromper ou bien dɔ wɛrɛ y'a kɛ k'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ a bɔra côté bɛɛ de fɛ e yɛrɛ bɛ ka baga muso min ma o muso yɛrɛ tɛ dɛ i b'a sɔrɔ a bɔra e ka côté de la mais côté mun don i b'a sɔrɔ i fu fa fu ale yɛrɛ ma deli k'olu ye mais a b'olu yɔrɔ la o b'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ fɛn de don fɛn mun don a bɛ na c'est héréditaire ne yɛrɛ tubabu b'a fɔ ko a bɛ na tiɲɛ de fɛ o tuma an y'olu ɲɔgɔnna faamuyali caman di a kɛlen ni sisan cɛ an y'a ye maa caman bɛ olu ye faamuyali sɔrɔ yefegeya kɔnɔna la sabula a ye sigi nɔgɔya
mais nous yɛrɛ bɛ k'an gan an kamana na hali bi an bɛ fɛ gouvernement de ka fara an kan ka école karamɔgɔw la faamuya denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu ye wuli tantannen don u kana ban ka kalan kɛ ka sababu kɛ mɔgɔw bɛ muguri bɔlen min k'u la ka sababu kɛ maîtres t'a ɲini k'u faamuyalen min kɛ u ka kalan bolo fɛ o tuma an bɛ ka gouvernement ɲini o dɛmɛ de la an'u ka baara ko nin journée y'a to kasikan caman b'an bolo mɔgɔw bɛ k'o faamuya an ye o tuma an bɛ ala fo o sira in kan. Ni tun ye Ousmane Wule Jalo ye a fɔra cogo min na o ye fuga da cogo do an ka n'u ka kɛrɛfɛden ye o y'a kunba de an bɛ dugawu kɛ ala ka tila ni ka yakubaya n'an bɔra ye jolicibana o tɔgɔladenw olu bɛ ɲɛnamaya juin kalo in kɔnɔna na o sen fɛ a kɛra baroda kun ye ka se ka furakɛliw ta fana ka ɲɛsin ala ye maa minnu kɛra se ka don jolicibana na Fondation Orange olu yɛrɛ dɛmɛba kɛ dɛmɛ bɛ n'i y'a sɔrɔ o tɛ dɔ yɛrɛ ka se ka furako yɛrɛ musaka ta a sen fɛ min ye docteur Alijuma ye bana in a bɛ kunbɛn cogo di ale ye kuma min fɔ o filɛ. Ni bana o bana n'a ti kɛnɛya fɛɛrɛ fɔlɔ min kan ka tigɛ o ye k'a lakodɔn joona ni bana lakodɔnna joona fɛɛrɛ minnu bɛ se ka latigɛ olu bɛ latigɛ pour que bana ka to ka lafiya thème min taara bi o kun y'o ye parce que bana dɔ bɛ yen n'a fɔra ko maa bɛ na a la n'a ye diɲɛ kɔnɔ dɔw t'a ku o sensibilisation banabaatɔ association olu b'an dɛmɛ o la kosɛbɛ o ni bana ladɔnni kan an bɛ maaw kalan dɔgɔtɔrɔ dɔw bɛ bɔ jamana wɛrɛw la ka na o n'anw yɛrɛ ka école médecine kalandenw olu bɛ na an bɛ kalan d'u ma bana in kan pour que a furakɛbaga ka se ka caya jamana kɔnɔ gouvernement ye dɛmɛ don pour que furakɛli ka nɔgɔya kosɛbɛ u kana jɔrɔ dɛ furakɛli ko musaka la kɛmɛ o kɛmɛ gouvernement bɛ 60 sara banabaatɔ yɛrɛ bɛ 40 sara. Ni tun ye docteur Alijuma ni tun y'ale kan ye jolicibana ko o docteur do min ye Fondation Orange olu minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u ye dɛmɛ kɛ miliyɔn caman k'o di furakow kama olu ka mɔgɔ bɔ kɛnɛ kan ale yɛrɛ kuma min fɔ o filɛ. Fura minnu don fura caman b'a la furakisɛw b'a la minnu bɛ dimi nɔgɔya fura b'a la minnu bɛ taa laboratoire baara tɛ an fanfɛla fɛ donc a furaw ka ca dɔɔni. Ni tun ye Orange ka mɔgɔ bɔ kan ye kɛnɛ kan ye n'i y'a bɛlɛlen fara ɲɔgɔn kan bana in bɛ se ka kɛlɛ cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛlɛ ni ka yakubaya n'an bɔra ye min ye walanbila ye n'o bɛ kɛ nisɔndiyaw bɛ kɛ ka se ka kalandenw kalo 9 bɛɛ lajɛlen kɛlen kalanw na ka se ka u bɛɛ lajɛlen wele kalandenw ni kalanden somɔgɔw u kana denw yɔrɔ la ka n'u lajɛ ka sɔrɔ ka nisɔndiyaw kɛ kanbɛnw di ɲamana kulu sanfɛla point final kulu sanfɛla la an b'a lɔn k'a fɔ o baaraw bɔra ka kɛ dɔgɔ fɔrɔnya in kɔnɔna na min ye Siri Kulubali ale tun bɛ kɛnɛ kan mandarisasoba min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu ka walanbila sen fɛ alimami ale ye kuma min fɔ kɛnɛ kan o filɛ. Ne tɔgɔ Tolemani Wulali ala ni sigida mɔgɔ ɲuman sababu an ye kalanyɔrɔ sɔrɔ an mɔgɔ 5 de bɛ yan gɛlɛya minnu bɛ an ka kalanyɔrɔ ko in na a ka ca dɔɔni ala belebeleba o ye kalo sara ko ye an ka kalo sara a man ca o n'a caya bɛɛ kalo sara tɛ sara normal la an b'a miiri k'a fɔ madrasa aglabu bɛɛ don hali ni kalanyɔrɔ prix man ca denmansaw tɛ sɔn ka kalo sara bon wari fitinin min di karamɔgɔ ma a tɛ karamɔgɔ bɔ dɛ karamɔgɔ bɛ miiri ala de kama ka se ka kalan in kɛ ka d'a kan an ka dɔnnibaba dɔ kumana ko dɔnni ye kɔrɔta tile de n'i b'a fɛ ka kɔrɔta diɲɛ na i bɛ kalan kɛ o kalan o anfasu dɔnni o diinɛ dɔnni de n'o ye an filɛ madrasa min na ale ye a dɔ ye madrasa kalan a caman sigilen don diinɛ kalan kan donc i bɛ dɔ faamu diinɛ na a tɛ i t'a bɛɛ dɔn an bɛ o wele da denmansaw ye k'u hakili to madrasa karamɔgɔw la u bɛ se dɛmɛ min na k'o kɛ karamɔgɔw ye k'o kɛ karamɔgɔw ye hali n'u ma se ka dɛmɛ kɛ u ye kalo sara fitinin minnu sara u k'a lajɛ u k'a sara a bɛ se ka dɔ karamɔgɔ ka gɛlɛya la den cɛmanw n'i y'olu don diɲɛ kalan la ka npogotigininw don diinɛ kalan la a ma ɲɛ fɔlɔ dɛ i bɛ kari ka denw de don diinɛ kalan la n'u ye diinɛ kalan faamu i bɛ sɔrɔ k'u don kalan wɛrɛ la o de ye wajibi ye silamɛ kan. Ni tun ye alimami Sulemani Wulale ni tun y'ale kan ye ale yɛrɛ madrasa karamɔgɔ yɔrɔ in na ye kɛnɛ in kan ye olu sanfɛla la u ka koɲɛ caman bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ ɲɛnabɔ jɛkuluba min bɛ yen n'ale sigilen bɛ kulu sanfɛla la ɲɛta yɛrɛ kama n'i y'a sɔrɔ ɲɛmaa ye Abu Jara yɛrɛ kuma min fɔ a kɛnɛ kan u filɛ. Ala barikada kan kira barikada kan kuranɛ kalanyɔrɔ n'o kalanso datugu ye bi an b'o de kɛnɛ kan an ye lafiya da sɔrɔ dɔrɔn an y'an si min ma o diinɛ ye diinɛ bɛ se ka sankɔrɔta sɔrɔ kulu sanfɛ yan cogoya min na o nisɔndiya de bɛ na bi hakilina bɛ ne bolo ka se kalan karamɔgɔw ma u b'u fo fɔlɔ u ka bonya n'u ka sabali la u ka mɔgɔw tɔw la faamuya pour que baara tɔ bɛ nɔgɔya cogo min na tila k'a yira denmansaw aw la u k'a dɔn k'a fɔ karamɔgɔ min b'u denw kalan u k'u hakili to u la u ka kalan wari in de bɛ ta ka k'u ka nasɔngɔ ye bɛɛ k'i hakili to a ka denmisɛnnin na pour que denmisɛnninw bɛ caya kalanyɔrɔ la et puis fana k'u janto an musakanin na ala k'a nɔgɔya an denbayatigi bɛɛ lajɛlen ala k'a ɲɔgɔnna caman yira an na kulu in sanfɛ. Ni tun ye Abu Jara ni tun y'ale kan ye Siri Kulubali ka kuma bara la olu sanfɛla la ɲɛta bɛ se ka sabati cogo min na o faraɲɔgɔn kulu min bɛ yen o ɲɛma don walanbila in sen fɛ kalanso in yɛrɛ sababu ɲuman o ye musolaka ye
a yɛrɛ ma ka nisɔndiya dogo kɛnɛ in kan a ye kuma min fɔ an ka yɛrɛ lamɛn. Ne Kadija Traore ka bɔ Mayanbugu. An bɛ Ala tanu fɔlɔ, Ala min bi nɛɛmati hitati musaliha. An b'ale tanu kosɛbɛ ka waleɲuman dɔn. Ale min ye kalanyɔrɔ dafali nɔgɔya an n'u bɛɛ lajɛlen bi. O la an bɛ foli belebeleba lase dugutigi ma, ale min ka cɛsiri n'a ka jija. An b'a deli Ala fɛ Ala k'an n'a sara. Karamɔgɔw fana fo, an b'a deli Ala fɛ Ala k'an n'u sara. Sara min bɛ d'u ma a t'u bɔ. An b'a deli Ala fɛ halisa Ala k'u si u yɛrɛ kɔrɔ. Ala ka barika don kalanyɔrɔ in na. Ala k'an n'u bɛɛ dɛmɛ. Ala ka alijana k'an laban yɔrɔ ye. Hakilila min ye ne bila ka kalanyɔrɔ in dilan, ne y'a jate minɛ k'a fɔ adamaden i bɛ baara o baara la, baara min bɛna to i kɔfɛ i mana fatu n'i bɛ ɲɛ sɔrɔ o la o ye kalan de. O de ye hakilina ye ne bila ka kalanyɔrɔ in dilan. Ninnu filɛ ka fɛn o fɛn fɔ ne a n'olu bɛɛ lajɛlen hali n'an tɛ dugumakolo kɔ kan an m'an ta sɔrɔ a la. O hakilina de ye ne bila ka kalanyɔrɔ in dilan. An b'a Ala deli Ala ka kɛ o cogoya in. Wele min bɛ ne bolo ka ɲɛsin ɲɔgɔnna bɛɛ lajɛlen ma an ka bila an kunkolo in na k'a fɔ diɲɛ ye tɛmɛsira. Ni tun ye kalanso in sababu ɲuman kan ye n'o ye Kadija Traore ni tun y'ale kan ye a y'a fɔ cogo min na nin ɲɔgɔnna sababu badabada don e yɛrɛ bɛ yen o ye te ye o a dabɔra ɲuman min kama k'o baraji bi sɔrɔ dɔnnibaaw b'a fɔ cogo min na n bɛ dugawu kɛ Ala ka nin hakililaw ni k'u yakubaya n'an bɔra ye Cagadugu Faraba Lɛda san o san olu bɛ fara ɲɔgɔn kɛ u ka mara kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnen dugu yɛrɛ kɔnɔna na ye ka se k'a ye maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu bɔra dugu kɔnɔ ni dugu kɔnɔmaw don n'olu taara tunga na ka sigiyɔrɔ wɛrɛw la a bɛɛ lajɛlen bɛ segin ka na selikɛ la olu bɛ fara ɲɔgɔn kan u b'a fɔ ko Bamakɔkaw ka équipe ani dugulama minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu yɛrɛ bɛ dugu kɔnɔ yen u bɛ bila ɲɔgɔn na o bɛ kɛ i ka dɔn fɔ ndolantanba ye seli tile fɔlɔ ni seli tile saba u b'a fɔlɔ kɛ seli tile fɔlɔ ka kunjɛli baaraw kɛ seli tile saba kɛra ni sudako ye an cakɛɲɔgɔn n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Musa Samake ni bɛɛ lajɛlen kama ko Mo ale de bɔ dugu in na ale tun b'a kɛnɛ kan ye dolata in kɛra ni sojakoba in ka Bamakɔkaw k'ulu ye dugumasara cɛ sokaw matisaw na anw minnu bɛ yen n'an b'an ka doni minɛ ka cunya n'a taara an sɔrɔ ya tisa n'an ka so dolata in sen fɛ komi i ka dɔn k'a fɔ sokaw olu ye seere sɔrɔ sokaw ka degeli karamɔgɔ o ye Sumala Samake ye Musa Samake Mo ye ɲininkali k'a la a ye kuma min fɔ dɔlɔ in kan o filɛ. Match gɛlɛyara ale kɛla 0-0 ye retour fɛnɛ a fɛnɛ kɛra 0-0 match gɛlɛyara kosɛbɛ sanko ye match ma tiɲɛ dɔɔni mais o bɛɛ la a labanna taara turubi la sokaw kɔni gɛɲɛna o ye Bamakɔkaw kɔni an y'u ci. ɲinan na est ce que Alfitrasi ma joué Bamakɔ kan dɔɔni. bɛɛ n'i ka faamu kɛcogo i ka faamuya dan min ye i dan de y'o ye même internationalement Alfitri duuru bɛ se ka o bɛ file fiyɛ mais défaut bɛ yɛlɛ olu la i ka dɔnta dan min n'i ko k'i b'a tigi jalaki ka tɛmɛ o kan i bɛ don fili kɔnɔ vraiment nisɔndiyalen don kosɛbɛ mais min fɔ n ka joueur ye o ye natɔ ni o labɛnw ka sabati kosɛbɛ. Nin tun ye Sumala Samake nin tun ye ale kan ye n'o ye sokaw Lɛda mɔgɔw olu ka degeli karamɔgɔ Bamakɔkaw ka degeli karamɔgɔ o ye Buwa Samake ye ale min ye dugumasara cɛ a ɲininkara Musa Samake Mo fɛ a ye kuma min fɔ o filɛ. Mais jama fɔ ka jama barika da bɛɛ min fɔ an bɛ ballon na fan fila bɛ jouer somɔgɔw jouera an Bamakɔkaw jouera match fana kɛcogo ɲɛna ballon la ture bi ni ballon sa ture bi ma ka ban o kɔni entraîneur bɛɛ selen u dan de la chance de y'an bɔ ɲɔgɔn ma ye o somɔgɔw de gagne an Bamakɔkaw kɔni bɛ se ka layiru jumɛn d'an ma sisan san natɔla n'an bɛ se ka jigi da kubu kan inshallah ni Ala m'an ka jɔnya o jɔn na a yɛrɛ tun bɛ ne ɲininka k'a ta ni Ala ma latigɛ donc ni Ala ma basi foyi ni Ala y'an si jɔ ka san wɛrɛ kɔnɔ ne bɛ titre kelen ta. Nin tun ye Bamakɔkaw olu ka degeli karamɔgɔ kan ye min bɛ n'ale ma se sokaw ta la u bɛ tali kɛ Buwa Samake la an bɛ dugawu kɛ yɛrɛ bɛɛ la dabɔkun ye tuloni yɛlɛ min ye san wɛrɛ ta u ka ja ka tɛmɛ nin fana kan a sen fɛ supporters n'i ye farikolo ɲɛnɛ fɔ yɔrɔ min na i b'olu fɔ olu kɛ i ka dɔn k'a fɔ ɲɛmaa n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Modibo Bagayogo la bɛɛ lajɛlen k'ale ma ko jɛgɛni a ye kuma min fɔ Mo ka kuma bara la o filɛ. San o san an b'a sigi sen kan Cagadugu Faraba Lɛda la an bɛ bɛn de ɲini na Mali bɛɛ de ko kan ka bɛn président yɛrɛ bɛɛ bɛn kuma la jamanaden bɛɛ bɛ bɛn kuma la fo n'a kɛra fasodenjugu ye fasodenjuguya an t'o fɛ an kan ye ko bɛn o bɛn sɔrɔla mun fɛ o ye balontan de ye ka balontan bɛɛ ka nisɔndiya ka bɔ Mali seleke naani bɛɛ la ka na anw sɔrɔ buguda la yan an ka balontan o bɛn kɔnɔ ka foli di bɛɛ lajɛlen ma ne kɔni nisɔndiyara an ye balon daminɛ hɛrɛ la k'a ban hɛrɛ la Ala fana ye an sɔn ji la semiya donda na ka bɛn ni balontan ye an yɛrɛ an ka finali tiro bi kɛ sanji jukɔrɔ a ma basi se mɔgɔ si ma nisɔndiya kɔnɔ bonya kɔnɔ k'a yira supporteri bɛɛ la balon bɛ ja supporteri de fɛ kɛlɛ bɛ wuli balon na supporteri de fɛ supporteri de kan k'i tana yira balon na k'a fɔ nin tɛ bɛn balontan na mais o y'a sɔrɔ ye tiɲɛ an yɛrɛ ka laɲini de a ka taa ɲɛfɛ Mali yɛrɛ balontanna ɲɛmɔgɔw an mago de bɛ o la fɔ o dɔ kɛnɛ i jɔ an ka kɛnɛ ka san dɔ la k'a fɔ Ala la nin de bɛ tan a ye nin to yen hama tɛ an kɛ nin kɛ n'o mɔgɔ sɔrɔla Mali yɛrɛ terɛnba kan ka na an kalan ni kalancogo la
o ka d'an ya. Ni tun ye Moribo Bagayogo jɛgɛni supporteru ka ɲɛma a ma kɛ nisɔndiya dogo dɔ yɛrɛ cɛdɛn dɔ la taa min filɛ u fɛ u b'a fɛ a bɛ ka bonya san o san dɔ bɛ ka fara kɛtaw kan nka hali bi u bɛ fɛn min ɲini an ka farikolo ɲɛnajɛ soba olu k'u sen don a ko la u fɛ o ye nisɔndiyakoba ye ka se k'u dɛmɛ fana min ye kɛnɛ in kan a ko labɛnna n'o ye organisateur ye o ɲɛma Musa Samakɛ Mo a y'a ka kuma bara di o ma Burulayi Samakɛ o ye kuma min fɔ o filɛ. Nisɔndiya min bɛ na e yɛrɛ man kan salen yan e yɛrɛ b'a dɔn ko koden tɛ balontan ni san san an y'a dabɔ ko min kama cɛ ani muso bɛɛ ka nisɔndiya sɔrɔ tulo ma fɛn min di mɔgɔ ma kɛlɛ t'o d'i ma quoi san san an bɛ balontan na bɛɛ ka na mun na an faw bɛ yan an baw bɛ yan bon ni balontan nin tɛ a si tɛna seli kɛ nka balontan nin kama cɛ ani muso bɛɛ de bɛ n'a la an nisɔndiyara ka se niveau min na ɲina Faraba commune 12 hali commune wɛrɛ ba kɔfɛ commune 12 bɛɛ mɔgɔ nana commune wɛrɛ mun bɛ ba kɔfɛ fɛnɛ o fɛnɛ bɛɛ nana ɲina an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barika da ɲina balontan kɔni an nisɔndiyara ka sa danna Cagadugu dɔrɔn tɛ bilen dɛ foyi tɛ balon bɔ bi diɲɛ kɔnɔ fanga de tɛ ne la wala n'i ye fanga kɛnɛ bi mais centre sigi yan balontan de bɛ jamana yɛrɛ bɔ nɔgɔ la fɔlɔ joueur kelen ka sɔrɔ i ka dugu la ko kɛra balontan ye a bɛ dugu bɔ nɔgɔ la ni wari yɛrɛ b'an bolo bi ne yɛrɛ tun bɛ centre formation de sigi an ka dugu la anw bɛ balontan nin sigi yan Bamakɔ ni Soko nka anw Bamakɔ an bɛ joueur ta Bamakɔ ka na u bɛ centre kɔnɔ nka u bɛ na kɛ yala yankaw la o b'a yira balontan b'anw fɛ bala yan yɛrɛ de semiya ni tilema ko tanga balontan na nka ni moyen t'i la i fanga bɛ da yɔrɔ dɔ la ni wari bɛ kun bɛ se ka tɛmɛ o kan quoi an mago bɛ dɛmɛ kɔni na kosɛbɛ kosɛbɛ baara nin na an mago bɛ min na dɔrɔn o bɛn ani basigi ye. Ni tun ye Burulayi Samakɛ kan ye an ko labɛnbaw an bɛ dugawu kɛ a kɛra bonya ni karama ye maaw ka bɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka taa Ala ka ɲinɛ ta in o tɛmɛna nisɔndiya kɔnɔ cogo min na san wɛrɛ ta o ka nisɔndiya barika ka bonya ka tɛmɛ o kan n'an bɔra hali bi farikolo ɲɛnajɛ kɔnɔna na kumaw ka ca ndolatan a bɛ ka waleya an ka jamana kɔnɔ nka ɲɛta ko bɛ cogo di min ye Mohamed Jakiteni bɛlɛle kama Ben Barka ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Dɔ bɛ ɲala dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la entraîneur ale bɛ fɛɛrɛw de tigɛ ale b'a da balontannaw de kɔrɔ balontannaw olu kan k'a kɛ u ka galabu kɔnɔna na u kan k'a kɛ u ka cɛfarinya kɔnɔna na u kan k'a kɛ u ka dusukolo kɔnɔna na mais n'i ye nin ta k'a lajɛ entraîneur n'o degeli karamɔgɔ ye ale ye yɛlɛmaliw kɛ yɛlɛmali minnu ni nafa ma k'a la Mali contre Ghana a y'a kɛ o yɛlɛmali minnu kɛra sababu ye ka an ci yan o yɛlɛmali kelenw a y'a kɛ Madagascar fɛnɛ juguya la a kɛra o cogo kelen hali n'an ma ci an tun ka sebaa sɔrɔ ka se ka an yɛrɛ replacer an ma se k'o kɛ donc n'i ye nin bɛɛ ta k'a lajɛ degeli karamɔgɔ dun i bɛ ta jaabi de kama ni jaabi ma ɲa i bɛ bɔ yen fédération o de jate minɛ k'a fɔ ko a tɛna ɲa mun kɔ o b'o kɛ donc u ye a tɛgɛ bɔ baara la k'a jara minisiriso yɛrɛ minisiriso min bɛ Fatunja ani denmisɛnninw ka koɲa kunna mais n'i y'a ta k'a lajɛ degeli karamɔgɔ ale ka baaraw ma ɲi mais an filɛ waati min na mun de kan ka kɛ walasa a ko bɛɛ ka ɲa hali ni degeli karamɔgɔ wɛrɛ ta ka na n'a ye degeli karamɔgɔ bɛ plan da dɔrɔn pe de plan n'i y'a da cogo cogo la n'i ko k'i bɛ so jɔ sisan architecte kana plan da u mana plan da cogo cogo la plan cɛ ka ɲi dessin na nka tant que burɛti ma boli chantier kɔnɔna na so tɛ bɔ a nɔ la burɛti bula ye jɔn ye o ye joueur de ye u bɛ kɛlɛ min kɛ terrain kɔnɔ u bɛ dusukolo min ta terrain kɔnɔ sebaaya ɲinini min b'u dusukolo kɔnɔna na o de ka kan ka kɛ olu ka baara ye n'olu fana m'o kɛ entraîneur mana plan da cogo cogo la plan tɛ ɲa entraîneur ma ɲi a bilalakan ma ɲi nka dɔ fana b'an ka bɔntɔn na fo que an ka bɔntɔnnaw k'a dɔn ko balontan n bɛ s'a la o dɔrɔn pe tɛ dusukolo b'a la n tɛ go minɛ k'a bila o b'a la walasa nin bɛɛ fɛnɛ ka ɲa bɔntɔnnaw ni entraînɛrw olu mana ɲa cogo cogo la bɔntan mago fɛnɛ bɛ environnement na n'o ye fɛn min kɛlen don k'a lamunumunu o ye ministère du sport ye minisiriso bɛ farala yan denmisɛnninw ka koɲa kunna o ye fédération mali de football ye minnu yɛrɛ bɛ bɔlɔntan ɲɛnabɔ an ka jamana kɔnɔna na ni ninnu bɛɛ sera k'u ka rôle jouer ka ɲa an bɛna bɔlɔntan ɲɛnama sɔrɔ an bɛna équipe nationale ɲɛnama sɔrɔ nka ni nin kisɛ kelen n'o ka baara ma ɲa a bɛ jouer bɛɛ ka baara kan. Ni tun ye Mohamed Jakiteni bɛlɛle kama Ben Barka ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na bɛɛ k'i ka kɛta kɛ k'o de kama sebaya bɛ sɔrɔ ndolatan in ka se ka taa ɲɛfɛ Ala ka tilaw d'a ma n'an bɔra ye seli kɔfɛ minnu bɛ taa tani kɛ segu la ni seli sera fasow la ka taa seliw kɛ ka segin a maa dɔw b'u hakilila di tani kɛ segin mun yɛrɛ de don nafa jumɛn de b'a la an ka daw lamɛn. An kun taara seli la Segu bɛɛ de bɛ Segu ka seli ko dɔn dugu wɛrɛ mana ja Segu ka cogo cogo a ka duguba tɛ ɲinɛ ko a bɛna seli kɔni k'a ka so an nana seli la an masaw kɛrɛfɛ ka komi seli ye yafa ɲini don ye a yafa ɲini masaw fɛ a n'an sigiɲɔgɔnw u ka dugawu k'an ye ka seli kɛ fɛti kɔni jara an ɲuman taara an ɲuman seginna wa an bɛ dugawu kɛ Ala ka sabali san kɛnɛma in na. Ne yɛrɛ kɔni ne taara ka segin a kɛra bonya yɛrɛ yɛrɛ de n y'a mɛn kɔrɔbaw nisɔndiyara ni minnu ye denmisɛn kɛ ɲɔgɔn fɛ a ye ɲɔgɔn ye an ye nisɔndiyara an ye seli kɛ nisɔndiya ni ɲagamaya kɔnɔna na seli tiɲɛ yɛrɛ la a nafa bonyana ka taa ka segin tagatɔ la i bɛ fɛn caman ye san kɔnɔ siɲɛ kelen tiɲɛ yɛrɛ la ne kɔni nisɔndiya dan don n ɲuman taara wa n ɲuman seginna ka na kɛra nisɔndiyaba ye ne ni
an ka maakɔrɔw cɛ kosɛbɛ ani n ka denbaya tagali min yɛrɛ kɛra nisɔndiya bonyana kosɛbɛ. Seli don i b'a ye circulation lafiyara trop kurantigɛ kun cayalen don seli la vraiment an lafiyara seli ɲɛkɔrɔla yɛrɛ la seli ka taa seli don na don fɔlɔ don filanan na voie bɛɛ kun libéralen don mɔgɔ si kun ɲagaminen tɛ ci la minnu bɔra yan'u ka sigi i b'a ye dɔw bɛ bɔ embouteillage mɔgɔ talen seli la vraiment Bamakɔ kun lafiyara. Ni tun ye maa dɔw kɛ minnu taara selikɛla ka segi dɔw fana bɛ yen minnu b'a yira k'a fɔ ko ni sotalaw taara selikɛla ko Bamakɔ sirabaw walima dugu kɔnɔna k'a bɛ fɛrɛ kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen ni hakili la an bɛ dugawu kɛ n'i ye nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ kɔrɔtɛ dɔ yɛrɛ dɛ ɲɛta sabatili buna adamaden yɛrɛ i ka lafiya kun n'i bɛ duguba kɔnɔ ka bɔ i ka taa seli kɛ caman b'a faamuya ten an di ɲɔgɔn ye ni sanni san tɛ o san kɔnɔna ka ɲɔgɔn ye seli bi k'o kɛ o sababu ye ala ka hakilila ɲini ka caya dugawu fɛn fɛn kɛra tan ni ka sew kɔnɔna dugawu bɛɛ lajɛlen jamana ɲɛta kama ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔ kana na Mohamed Samakɛ mun b'e bolo bi. Karamɔgɔ Abdulayi Kulibali an ka bi sɔgɔmada na jamana kɔnɔ kunnafoni o bɛ taa n'an ye Pays-Bas n'o ye Hollande kɔfɔ a yirala k'a fɔ olu ka jamana ɲɛmɔgɔ bɔra ka laseli dɔw kɛ ka kɛ ni min ye furukufurukubaw ye Liban ale jamana kɔnɔna la k'u b'a ɲini u ka jamanadenw fɛ fɛn fɛn bɛ Liban jamana kɔnɔna la u ka se ka fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan u bɛ se ka bɔ yen cogo min na bawo ko jateminɛ an bɛ don min na ko bi min kɔni ye furukufurubaw ye ni jamana in kɔnɔna na lakanabaliya ko a bɛ ka kolo giriya kosɛbɛ o tuma k'u b'a ɲini u ka jamanadenw fɛ u bɛɛ lajɛlen k'u jija u ka se u ka jamana kɔnɔ n'o ye Pays-Bas ye n'an bɔra yen an bɛ taa Corée du Sud a yirala k'a fɔ min ye cakɛdaba dɔ n'o ye usine ko fɔ o ye batterie dilan usine ye a yirala k'a fɔ ko tasuma kɔni wulila o la Karidon Corée du Sud ale jamana kɔnɔna la ko nin batterie dilan yɔrɔ in ko a jama kɔni ka ca kosɛbɛ dɛ ko nin tasuma kasara ko maa si kɔni ma bɔ fan dɔ la a kɔni kɛra sababu ye ka maa 22 bɔɲɔgɔnkɔ ka olu bɛɛ lajɛlen ka u kasaraw ne la o maa 22 la ni maa 18 olu bɛɛ lajɛlen sini ale jamanadenw de nin waati na ko wulikajɔ kɔni bɛ sen na walasa ka sɛgɛsɛgɛliw sigi sen kan nin tasuma kasara in a bɔra fan min fɛ ka se ka an ɲɛdɔn n'an bɔra yen an bɛna fɛ farafinna hali bi Marɔki tasumako lahalaw la sa a yirala k'a fɔ min ye Marɔki ale kungo kɔnɔna dɔ ka taa Tanger ale marabolo kɔnɔna la min ye tasuma kasara kɔnɔ ko wulila fan bɛɛ lajɛlen fɛ tasuma kɔni ko a kun ka bon kosɛbɛ bawo ko funtɛni tun ka bon wa fiɲɛ kɔni o tun b'a kɔrɔ dɛ ko a kɔni kɛra sababu se ka hectare 12 bɔɲɔgɔn ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka o bɛɛ tiɲɛ ka tɛmɛ min kɛra a ko la nisɔndiya ko ye ko maa ko nin bɛ to a la ko nka min kɔni ye foro ye fo ka taa se ayiwa yiriforo ma ko olu caman kɔni tiɲɛna a kɔnɔna la n'an bɔra yan an bɛna Camerounkaw fɛ yen a yirala k'a fɔ min kɔni Cameroun ka taa ale kɛɲɛ ka fan fɛ ko lakanabaliya k'a fanga ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ min wele ko enlèvement contre agression n'o de ye ka maaw minɛ ka taa n'u ye ka tila k'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ a ka nin nafolomugu in di walasa an ka maa ninnu kɔni bila ko o de ka ca nin yɔrɔ kɔfɛlen na kosɛbɛ kosɛbɛ o de kama nin yɔrɔ kɔfɛlen maramɔgɔw ko olu kɔni kamana gannen don k'u bɛ wele bila ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma wulikajɔw kɛ joona joona walasa nin min ye wale a bɛ se ka dan sira la cogo min na karamɔgɔ Abdulayi Kulibali nin tun y'an ka sɔgɔmada na kunnafoni la kumabɔ ye ka bɔ jamana kɔ kan. An cɛ Mohamed Samakɛ kunnafoniw ɲɛna an ka jamana ka se diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen ma ala ka basi badabada ni k'o sabati laadalako la Siri Kulibali ale bɛ kɛ yan jumadon nin waati in na u bɛɛ ka dɔn k'a fɔ kalanna kucɛlakaw fɛ yen Siri Kulibali Adama Mayiga Belge ka fara Sira Siribe kan ni ala sɔnna ma o de bɛ kɛ so ye anw ka se kɛnɛ kan bi k'aw bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn ni ala sɔnna ma bi ye juma ye batow fɛn fɛn bɛ kɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ ala ka dɛnɛ fara an n'aw bɛɛ lajɛlen si kan.